بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمبالما سنة سافانا لاجباو أما بلا جدين فو نسلام يكفولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. foli kɔfɛ an b'Ala subhanahu wa ta'ala fo ka Ala subhanahu wa ta'ala tanu ka barikada ka waliɲuman dɔn ka da a ye nɛɛma ni hɛrɛba minnu kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan. Ala subhanahu wa ta'ala ye nɛɛma min kɛ anw kan, nɛɛma ninnu an tɛ se k'o jate ka s'a dan na. Nɛɛma ninnu lafisamanti an ala belebele danni nɛɛma kɔfɛ. Ala subhanahu wa ta'ala a ye ne ni aw a y'an kanda k'an kɛ silamɛ k'an bila alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aw ka sira kan. An b'Ala deli Ala k'an balo silamɛya kan, Ala k'an fato limaniya kan. K'Ala fo k'Ala barikada ka waliɲuman dɔn. Ala ye nɛɛma ba min kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Balimaw, sunkalo tɛmɛnen a bɛ sa don min na an ye Ala deli ko Ala ka ɲinan san wɛrɛ tɛ Ala ko yira an na. Ala subhanahu wa ta'ala a ye nɛɛma kɛ ne n'aw kan. Ɲinan ta a y'o yira ne n'aw la si ani kɛnɛya la. An ka dɔn k'a fɔ nin ye Ala ka nɛɛma ba de n'a ye mun di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Siga t'a la, e b'a dɔn, ne b'a dɔn, walima dɔw bɛ an t'o dɔn. An balimaw don, an n'o ye salo sunkalo, an n'o jɛnna ka su ɲɔgɔn fɛ. Ɲinan an bɛ yɔrɔ min na komi bi, olu dɔw bɛ lahara. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka hinɛ a silamɛsu bɛɛ lajɛlen na. Dɔw bɛ yen, an n'o ye salon ta kɛ ɲɔgɔn fɛ, o y'a sɔrɔ kun ka kɛnɛ. Bi kalo jɔ la, olu dɔw bɛ yen, bana b'o la, o tɛ se ka sun don. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka farikolo jagabɔ, Ala k'o kɛ an n'o bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma. Balimaw, hɛrɛ kalo o jɔ la. Balimaw, arijinɛ sɔrɔ kalo o jɔ la. Balimaw, kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma na o kalo o jɔ la, n'o ye sunkalo kalo ye. Balimaw, sunkalo kalo o ye kalo belebele de ye. Ala subhanahu wa ta'ala ye kaloba min n'a y'a ta k'a di alisilamɛw ma. O la sunna sabanan a y'a lajɛ k'a fɔ nin kalo in k'a la ɲɛnamaya a wagatiw bɛɛ lajɛlen na. Kɛrɛkɛrɛn bolo ma an filɛ wagati min na n'o ye suguri wagati ye. I k'a dɔn k'a fɔ nin wagati an bɛ foli kɛrɛkɛrɛn bila ka taa an baw la n'an musow n'an balimamusow minnu kɛlen don kabini 3 heures o bɛ wuli. Sunbagatɔw bɛ se ka dumuni min sɔrɔ k'o kɛ suguri ye k'o dom cogo min na. An b'Ala deli Ala ka k'an n'o bɛɛ lajɛlen baraji ye. Nin wagati ninnu Ala ka k'an ka wagatiw la hɛrɛmaw ye. O la an y'a kanu nin sigida ninnu kɔnɔna na k'a daminɛ sunkalo tile fɔlɔ in na ka taa bila fɔ 29 walima 30 an balimaw na fale fale kɛ fajiriw la. O bɛna kuma an ye kitabu belebeleba dɔ kan. Kitabu ni karamɔgɔba dɔ y'a labɔ n'o de ye a Sheikh Uthaymin, Ala ma hinɛ n'a ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na. Kitabu in n'a tɔgɔ ye ko Majalis Ramadaniya. Sunkalo sigida kɛrɛkɛrɛnlenw olu waladaw k'olu latɛmɛ aw ye n'Ala sɔnna ma nin n'a k'a walanda fɔlɔ ye. Bi walanda bɛ kuma fɛn min ye o de ye fusamantiya min bɛ sunkalo la n balimaw. Fusamantiya min bɛ sunkalo la. An tɛ se ko fusamantiya fɔ cogo si lajɛlen na fo an k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye sun ye. Sun larabukan na o de ye k'i yɛrɛ minɛ, al-imsak, k'i yɛrɛ minɛ. O de la a nana an ba Mariyama o ka kisa la a b'a fɔ inni nazartu lirrahmani sawma, ko a ye dafaleni kɛ masaba ye k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma na. Dɔ yɛrɛ minɛ a bɛ fɔ de ma ko sun. Mais n'an nana sariyatigiw fɛ sun ye jumɛn ye? O de ye k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni na, ka bɔ ji la, a bɛ hakɛ to, ka bɔ kafoɲɔgɔnya na, k'a daminɛ fajiri ka taa bila fo tile binni na. Nin wagati in kɔnɔ a bɛ fɔ de ma ko sun. Nin mun filɛ nin ye, nin ye wajibi de ye. Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan kɔnɔ a ko ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A ko hey an maa minnu limanna ni Ala subhanahu wa ta'ala ye. Ale Ala subhanahu wa ta'ala a ye sun k'aw ma wajibi ye. I n'a fɔ wajibi do ka kɔn alakira Muhamadu manto ɲɛ sallallahu alaihi wasallam cogo min na sun kun bɛ ka kɔrɔ nka kɛcogo a n'anw ta in i b'a sɔrɔ o bɔla ɲɔgɔn kɔrɔ. Sun in ma kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ fo k'anw jidi
ala nya sirana ambala deli sungalo min flena jola ala ka ke ala nya sirana kaloye ka ke kalo min nabe nan kala ala nya sirana foka tansa ala nya sirami nate bwandu skuna nate bwanga ke walo ala ko kanye بركم على كرب صلى الله عليه وسلم alifana yira ka kuma kono ko buni al-islam ala khams ko islam ya jole no fenduru reka o fenduru in konnana sungolo o bala nase ana shartu no dafala mamina ulanya fo chugumina anga bi sigida sungolo fusamantiya amina kuma odeka balma anga do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ay here kalo fusamantiya kalo ayo yirane na obela jelena sungolo e terati de ambela jelemba kalama chugumina ka fo jago kelaw wakati bo bolo no e terati wakati ni minaw o be marché ko sebe ambela jelemba do wakatula ni dona sugu kono ibe chesiri ani jija ibo munye jago kelaw la o do lenta mashila ibo barakelen ibo kuma kelen ibo fana fo jumena ibo fo e wa femi senekelawe tumanamina ni sanjigila samia wakati iba soro senekelaw chesiri ani jija kadaka oluka terati wakati sela wala femi arjina nyinaw anga do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ay here bakanye o here bay jumay ay wakati badama wakati mi ni baraji abe yakuba ya kono baraji abe jida kono Allah subhanahu wa ta'ala ka kalo bele dudu kalo yin here bondaw no arjina bondaw yi olube daile kalo yin kono mambe fe ka do akono koy kado kalo do dili kalo do Allah subhanahu wa ta'ala kama Qur'an bayin kono شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان نين كالو من فلان نوي سنغلوي نيه قرآن كالو دي قرآن جيغلا كابو لول محفوظ لكنا بيت العزالة كالو منا وكلا سنغلو دو كنو إنافو الله سبحانه وتعالى وسبتاني چوكو منا كوا كلا كبني ليلة القدر سوي إنا أنزلناه في ليلة القدر to sungolo ye qur'ana kaloye sungolo ye here kaloye sungolo ye kalomi ni hine kalodo na Allah subhanahu wa ta'ala baka hine jigi aka jonkan abe nyini jon fana fe oluka hine nyona sungolo ye kalomi yafa kalodo Allah subhanahu wa ta'ala abe yafa ka joma abe nyini jon fana fe olu fana nyonche o ka yafa nyoma o ka hine nyona sungolo ye kalomindo ka jon kan horeya ka bo tasma donima an flo kalo de kono alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abayira ka kuma kono akoni sungalo kalo jola ko Allah subhanahu wa ta'ala be munke futihat abwabul janna arjina bundaw ko lu bela jeleme dayle ka fune ewa ka bara nyumon ko dusu anoy farfuni ko do hadama donna ni sungalo kalo jola femi ye jumay jahannama bondaw olu bela jelen fana be datugo sungalo kalo na jola femi ye jina shetano ye ani shetane jugu nim bela jelen be mine ko siri ko blay muna o kana hadama don wusi wasawdu sukuna mumba ke sababi farfa be nawla mumba to sababi saliya be nawla no be dese ko ka barawke ni kalo badi Allah subhanahu wa ta'ala na yi hera bondaw ko dayle hadama donye muna o be se ka hera soro chugumina balmon nin kalo min flani no ye sungalo kaloy no ye sun kaloy Allah subhanahu wa ta'ala ay hera bakede ay hera bajmenke ay suni ay baraji baw ayolu kala ka bonda keregere ko blan ka bonda in toda ko rayan ko matedo nin dainfe funa kala jumai funa kala sumbago kelimpe kolu de bedo nin kalo infe ni here bade here min Allah subhanahu wa ta'ala ya dam balmon Allah subhanahu wa ta'ala ay here bake ala kiram mantonye ni ayam fusaya katme manton bela jelenkan ka femba duru ko dama sungalo in konnana inafo al-imam Ahmad aliba lakalanye aka kitabu kono hadisami na maflela kabo abi hurairah tayorola
قال كده صلى الله عليه وسلم أوتيت أمتي 5 خصال في رمضان. قال سبحانه وتعالى أي فين بدورو أيو دي على كده محمد صلى الله عليه وسلم أكم منتويما أو فين يسونغلو كونوناي أي فين بدورو أيو تا ko di ala kira ka mantoyima sallallahu alaihi wasallam o femba duruin o bela jelen herade o bela jelen nafade nafa minanya hakili twala amba baraji soro o femba folay jumay ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam nema ani kisiba ma ko khalufu fami saim atyab inda Allah min rihil misk ki kado ka fo sumbagato tumanamina naye sundo ambaye kafo ni kle janfala wakati mina femi ye konobara gazi o mana yele kana da fanfe iba soro da akasa abe yelema iba soro halamade ni kongo yimine e wadda kasa abe yelema kasa mi bwala iba ye kafo akasa yin amandi ko sebe nga ko nga omumbe bo sumbaga to da o kasa jugun be bo kasa sumbaga to da ko kasa jugun de ko kadi Allah subhanahu wa ta'ala yi kateme parfum kasa dumanka ani here bay tumana mina mauti fe ka kuma ife ni da waka ka nyashi mamima o bay ka fo chiana karsa da kasa akagele o kasa inde ko Allah subhanahu wa ta'ala ay alakira manto sallallahu alaihi wasallama ayef samantia belebele koye sungolo in konnana of samantia jumay ko daka sain o kasa ga goyin ko kadi alay katme parfum kasaka o make bela jelende ko kala jonye o kala sumbago de ambalo subhanahu wa ta'ala deli ala ka famiyal ko nyuma ala ko di nena o bela jelema ni ya folay aflano e jumay no de kafo sungalo in konnana ala kiram manto alayhi salam ala subhanahu wa ta'ala ay here baminke manto inye ودي قال كراكو صلى الله عليه وسلم وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا قال كرامنتو نو سنة كم ملكة ودي على الدلو يه على كيافوما أمبلا جلن باودون ملكة ومنا دواوك هذا ما دوني ويد دواو دي دواو منين دو كذاك ملكة ولو يجواني لا يصون الله ما أمرهم الله سبحانه وتعالى يبلا فمنا وتعالى كتا utala soso utala kuta ala ko kam mun fanake ubake no lu dunya ala wele sigate muna ala subhanahu wa ta'ala kwa be duwi kwa ba jabi anye